ce yanga yo ani ce dabanda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma Ambalma Shirifla Jabrani Flebao Malikono ani Malikoka ka foli ani walenyado ko nyeshi awma ka yirawla ka fokoni anga jemuka kerenkereni ni akene sigili jemuka mbe senekelaw bagamaralaw monikelaw diriturlaw abe wele blani bele jelema alhamdulillah bi jemuka ci wara hukum konnana ayan sioromna o he sibini koroye niko sibini koro awa hakli jigi ambalma ke Buna Kulibali ambe ni watina ambe aka fermu konnana buna min ka baro bele jele nyeshini be bagamara kerenkerena kama mafew ni femi namba wele ko kai a chama ba din obe buna fe yanno ni ala sonama amena nyini ngalu tenkwala nga yano che amena krofada yerema de kuma datigela da kunya flami ba bolo kanyeshi limana joma malikono ani maliko kan ka jira kafo buna e join buna enana ni kono mara enana a hukum konnana wakati jumai iye nafa jumai sorala deguni gola jumai be soro ni bara in konnana ani ambe domne ko be anya famnya kafo be bara mina bi ne jamana nyamo were kala nyine bari anya bala kafo ma chama be bara li bulu enno donc ambo foli ono barka daki ka yirawla kafo ko jemu ganti wara ka wuli kase bagamara lo monikelaw diriturlaw ani bolola barakelaw wasa u kase ka ke misaliye kanyeshi maliden toma anyambe buna la demseni do a cheshirle do akabara la akanumbala wa ambe domne ko bi alhamdulillah amse ka fo bolo konita machin do baw akelembe ka kobo ke femi kaymara la malikon nanabi buna antina ko bla dagrinda la bamanon ko men diamond kle assalamu alaikum Shirifla Jabrani so sanfe wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ani baraji ame foli ke ka waliñman donke ame ala tanu ka ala barkada kisin nema ala ko kan kuntigi sallallahu alayhi wasallam alhamdulillah o bismillah fermu kono fermu mi to ko fermu Aminata Sar fermu haklina mabo nere to folo Buna Kulibali buna nere kalam min ke folo ne ingénierie de kalanke no e kurambara ingénierie kurana ne o kalanke turki jamanaka nga ma do be nyingali ke nyu kalange mun klala kana semi nimbara inema bo do werete bara mi sama ya kanune bara ne akanu kamini demsen nama kamini me shew san sugula kamara du kono kamini ame zonzan pigeon san kamara foga na ke san klala kalango tiena adama de ibi nye soro fena femu kanun bi dusukuna barsa ni gela soro kono ati toro ibe bara la ngabi ko ibi kulengela donc o yeta ine konna na anko ngo tiena mba ese ka nyeshi kama manfe maralima donc anya damne ni shewe kana tongono douala ka kayu douala ka kloklo douala ka camion douala mais o fana be kono na en clair kana jetemine ke fana nafa be fen mana teli ala ka teme jumenka barsa adama dewe ni be ko ke ni ko chaman ke ko jugo adola segen bi bunya nafa bi doya donc nga nyeshi fendo ma donc de hukumu konna la nyeshi kay marama bo kay mo chaman ta don jamana en kono na fora kay ni nyejora la ma chaman ba ke wolode wa koni ani wolode bonle no kosobe nga kay economy ale fana ni woloti kelen doni wolo aka kuma nale kay mado fana ba don kurane sebe on ere konnala ni ko arabu kana ko salwa aya obe ali kurane ere kono obe kuma kayde ka barsa wati temenewna taruku ya fo ka fo bani Israel la kaw kuto desert konnala balo tuntu we ala deli ko ala ka balo de noyo donc ala e kayde jiguka ani man no e sumandoy donc balalo de la chrétien fana walma nazara were fana ka gafe fana bi kuma kay kelenga donc an ko ni kay ne sugandi o e ka nyefolike ma o e kay ko enga kay economy amarali kanno barsati furakel chama lanyiniya ati place nyenamanta aka balo keta mancha wa mokadi barsa niya dantan fe on yere suma nyona ka laje iba jatemne kay fa ale bi toro kle tan ani woro kle tan woro afan bi toro ani fem me sura nyona e pigeon fa a toro len ko fe fana kay mana toro bi ka fo kay bi kle jol ke yana o kay den kele nga fanda damne adoba dame kle bi sabanduru a chale mba e kalo fly o kay kele mi fanda tune
ima donc ni du en dantan fɛnw yɛrɛ siga ɲɔgɔn ma an ka mara fɛnw na a ka teli a bɛɛ ne yɛrɛ kɔni ka yeta la n y'o de fɔ maa caman n ko fo bi ma kɔnɔ ye min ka teli ka tɛmɛ Kayi kan barisa Kayi a ka teli wa a kolo ka gɛlɛn Kayi gɛlɛyama yɔrɔ yɛrɛ ye min o y'a fitinin a tɔrɔlen kuranin ka taa se tile 10 tile 15 ma n'a y'o furancɛni tɛmɛ ka ban dɔrɔn a marali nɔgɔyara donc baara in kɔni kɔnɔna na alhamdulillah an ye hɛrɛ caman sɔrɔ a kɔnɔ ka dan hali aw yɛrɛ seli anw ma bi o ye bonya belebele barisa alhamdulillah nisɔndiya don ka yira k'a fɔ maaw ka valeur dɔ don i ka baara la o bɛɛ bɛ adamaden yɛrɛ nisɔndiya ka courage don i la baara kɔnɔna la donc hali bi an bɛ weleli bila an ɲɔgɔnna denmisɛnninw ma barisa an y'o de fɔ an ka jamana in maa wɛrɛ tɛna na ka n'a jɔ an ye donc an yɛrɛ de bɛ se k'a jɔ a jɔli a sira ka ca dɔ b'a kɛ ni jago ye dɔ b'a kɛ ni bagan mara ye dɔ b'a kɛ ni mɔni ye dɔ b'a kɛ ni sɛnɛ nka nin sira damadɔ min fana filɛ nin ni ninnu tɛ an ti bɔ nɔgɔ la barisa an ka dunfɛn n'o b'an yɛrɛ kɔni bolokɔrɔ siga t'a la an nɔrɔ man di maa wɛrɛ la donc f'an ka baara de kɛ tubabuw ko f'an ka production de kɛ a kana kɛ dɔrɔn a bɛ bɔ kɔfɛ ka na mais f'an yɛrɛ de k'a dilan k'a bayɛlɛma an bolokɔrɔ yan hali n'an ka daw tugura ni bɛɛ y'an jɛ fɛn na an ta b'an bolo k'a don an kɔ la donc fɛn bɛɛ fana bɛ se ka sɔrɔ a la barisa ne yɛrɛ depuis n bɛ baara ninnu daminɛ barisa ferme Aminata Sarr yɛrɛ an ye baara in taabolo 2 la 2016 wagati k'a fɔ an ka ɲɛsin baara in ma vraiment ka fɛn in k'a lase sanfɛ kosɛbɛ o don ni bi cɛ a daminɛ na n bɛ min fɔ n terikɛ n ko ne ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ n ko komi an ka mɔgɔw ye réussite n'o ye ɲɛsɔrɔ siri fɛn dɔ la o ye ka don mɔbilibaw kɔnɔ ka sobaw jɔ donc dɔwɛrɛ tɛ n ko fo ne fana k'a yira ɲɔgɔnna denmisɛnninw na k'a fɔ V8 ani mɔbiliba minnu bɛ sɔrɔ ni ministère ni fonction publique ye n ko f'an fana k'o sɔrɔ ni sɛ baara ye donc o kɔni o ye an ye laɲini min lancer an yɛrɛ la comme maa t'a dɔn an kɔni ka laɲini an kɔni bɛ san 5 dafa bi kɔfɛ yɔrɔ o yɔrɔ yarabi ni Ala ka dɛmɛ ye an b'a ɲini an ka se ka ko caman kɛ ni laɲini mulu ye ka se ka jeune caman bolo don baara ninnu na ka se ka yira mɔgɔw la k'a fɔ kuma bɛɛ an mago tɛ k'a fɔ i ka taa baara kɛ kalo la ka fɛn sɔrɔ i bɛ fɛn sɔrɔ nin na ka tɛmɛ o kan wa i b'i yɛrɛ a ka di ye wagati min na i b'i da ka sunɔgɔ a ka di ye wagati min na i bɛ wuli i ka baara b'i yɛrɛ sagoya la wa ka fara o kan i bɛ maa wɛrɛw balo barisa ka dan i bɛ maa minnu ta baara la ka dan i bɛ taa minɛn san balo san maa minnu fɛ bɛɛ b'i ta sɔrɔ a kɔnɔna la donc ni fɛn kelen ni baara kelen kɔnɔna la ta i b'a jateminɛ kaba feerela b'i ta sɔrɔ dumuni sila b'i ta sɔrɔ fura feerela b'i ta sɔrɔ sɛ sibɔla b'i ta sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ n ta sɔrɔ min fana bɛna ta ne fɛ k'i ta d'a kan ka taa feere o fana b'a ta sɔrɔ donc nin bɛɛ courant EDM bɛ ta sɔrɔ donc jamana yɛrɛ de bɛ dɔ sɔrɔ nin ko in na barisa dɔ bɛ bɔ chômage la ni maa min ni baara t'a bolo n'a kun kan ka tiɲɛni kɛ a t'o kɛ baara b'a bolo a ba sigilen don alhamdulillah ba fina kamalen a b'a ka fɛn a b'a si dɔn kosɛbɛ halisa an bɛ an balima siri fila Jabarani filɛbagaw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi alhamdulillah jɛmukan ci wɛrɛ hukumu kɔnɔna na an bɛ yɔrɔ min na bi o y'an balimakɛ Buna Kulibali a bɔra k'a fɔ sisan ale ka spécialité ye fɛn min ye Mali kɔnɔ nin y'anw yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye k'a fɔ ko Kayi a caman baden bɛ se ka sɔrɔ fo k'a mara ka tila ka nafabaw sɔrɔ a la Buna Kulibali a da sera o bɛɛ lajɛlen ma Buna i y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na o ye ferme Aminata Sarr a kɔrɔ a nana cogo jumɛn ferme Aminata Sarr alhamdulillah a ma bɔ dɔ wɛrɛ la Aminata Sarr o tun ye ne mamuso ye n mamuso min don n ba o woloba an kɔni y'a kanu k'a tɔgɔ da fɛn na barisa tɛ maa min tun don maa dawulatigi kun don alhamdulillah a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ bi kɔni a bɛ tiɲɛ so an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la ka da yɔrɔ sumaya a ye kobaw kɛ a ye maa caman dɛmɛ alhamdulillah a ye den barikalen caman lamɔ barisa ko kɔni n'an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi an masaw sababu dɔn kɔni an tɛ ɲinɛ olu kɔ fiyewu n fa ani n ba alhamdulillah hali bi n b'u fo k'u barikada barisa dan tɛ min na u y'an dɛmɛ baara in na an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ wa fo bi u b'an dɛmɛ na hali sini n'a se kɔni b'u u t'a kɔni an ma fiyewu donc an kɔni y'a kanu ka ferme in tɔgɔ da an mamuso in de la a ka baara kelenw kama
a n'a ka hakilinaw kama a n'a yɛrɛ ka barika kama donc tɔgɔ in bɔr'o de la. ferme in ɲinaya san joli a sigira san jumɛn Mali kɔnɔna na? ferme yɛrɛ initialement daminɛ n bɛ se k'a fɔ ferme in sigira depuis kabini 2013 wagati 2013 wagati ferme an ye baara daminɛ ni zonzan ye o waati y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ n ka kalanw na kɔfɛ zonzan nana o falen dɔɔni gɛlɛya caman tun yera o kɔnɔna la an y'a falen dɔɔni ka na kamamafɛnw na fo ka na se ne tilali o daminɛna san 2016 o bɛnna ni ne yɛrɛ 2016 o bɛnna ni ne yɛrɛ buna tilalen n ka kalanw na donc n seginnen o la sa ne nana daminɛ kamamafɛnw na donc ka kamamafɛn ninnu kabini an bɛ den 50 den 100 an b'a mara o bɔɲɔnko la donc fo ka na se san Kayi yɛrɛ kɔnɔna bibi na alhamdulillah tile 3 o tile 3 an bɛ se ka kayideni 600 ka se 800 ma an b'o tɔrɔ donc ni tile 3 o tile 3 bon ni den y'o jateminɛ o bɛ kɛ i n'a fɔ tɔrɔliko 10 kalo kɔnɔna la bon o bɛ se kayideni 600 ka taa se 800 ma kalo kalo an b'o tɔrɔ donc o kayiden ninnu de bɛ la kumaya sisan ka se fagali ma donc an bɛ sɔrɔ k'u faga k'u kantigɛ k'u sibɔ k'u kɛ mana la ko ɲuman k'a lase an ka clients ma barisa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an ka Kayi baara in fana fanba ye min ye o ye sogo de dunta barisa waati kɛra Mali in kɔnɔ yan mɔgɔ caman b'a kalama Kayi mara tun walakira kosɛbɛ Kayi tun bɛ fan bɛɛ mais Kayi fanba a baara tun ye fan de barisa mɔgɔw ka dɔn fana Kayi fan fana a bɛ bana caman furakɛ o bɛ Kayi fan na Kayi fan a bɛ taa sinzan banaw kama a bɛ taa tension banaw diabète banaw a bɛ utiliser ninnu bɛɛ na walima denmisɛnnin mun ni baloko dɛsɛ b'a la walasa ka se ka farikolo la segin a cogoya la walima sɛgɛn bɛ maa min farikolo la Kayi fan bɛ utiliser nin bɛɛ la mais utiliser kɛrɛnkɛrɛnnen cogo fana b'o la o fana bɛ don ɲɛfɔliw kɔnɔ inchallah ni maa min bɛ fɛ ka a kunnafoni sɔrɔ bon an ye fan to ye barisa wagati nana kɛ bɛɛ donna la Kayi tun bɛ fan bɛɛ mais bayɛlɛmali mana baara in kɔnɔna la bɛɛ ye fan produit mulu kan ka san o kɛra producteur ye donc finalement fan cayara sugu ma mɔgɔw découragera prix jiginna mɔgɔw y'a jɔ an nana an bɛ baara in na ɲɛnɛmaya tuguni mais an bɛ taabolo kura d'a ma min ye sogo ye sogo ka di bɛɛ ye sogo kɔni Kayi k'a sɔrɔ ka jeni wa fɛn min don mɔgɔw ye wɔlɔ sogo ja komɛ cogo min Kayi b'o cogoya kelen na ten a sogo ka di fo ka dama tɛmɛ barisa maa fɛn fɛn kɔni y'a san bolo siɲɛ kelen a bɛɛ b'a dafa 2 3 la dɔw kɔni bi jɔ a la barisa u b'a fɔ kɔnɔni a ka dɔgɔ fɛn duman dun de ka timi ko b'o cogoya la ten tɔ donc an kɔni ye baara in kun ɲɛsin sogo de ma hali bi laɲini caman b'an bolo a kɔnɔna la laɲini yanni ɲinan san bɛ ban n'o ye 2020 ye an bɛ fɛ ka Kayi sogo 10 de feere kalo o kalo ni Ala ka jɛ ye 10 o de y'an ka laɲini bon yanni san nata fana n'o ye 2021 n'o fana bɛ ban an bɛ fɛ ka 20 sɔrɔ kalo o kalo donc o fana si tɛ taa ni maliyɛnw ka dɛmɛ tɛ barisa k'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ labaara an fɛ n'an ka mɔgɔw y'a dun bayɛlɛmali siraw hakilinaw ka ca maa wɛrɛ bɛ se ka na ni sira wɛrɛ sogo in bɛ se ka don sira min fɛ hali a ka kɛ sɛjɛninaw ka don Kayi feere la dibitigiw ka Kayi feere a ka don mɔgɔw ka fɛn na barisa ni domaine min filɛ nin ye a sogo ka ɲi mɔgɔ ma kosɛbɛ barisa sogo min don a ti maa kɛlɛ ni maa minnu tɛ sogo bilen dun ni maa minnu tɛ sɛ sogo dun u bɛ se ka Kayi don barisa fɛn min i n'a fɔ tulu minnu bɛ maa kɛlɛ i n'a fɔ cholestérol ni fɛnw o t'ale sogo la donc sogo min don maakɔrɔbaw yɛrɛ a ka ɲi olu ma kosɛbɛ i m'a ye donc ko in kɔni n b'a dɔn opportunité belebeleba don denmisɛnninw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la barisa maa minnu bɛ sigilen k'u tɛ baara la i ka so selekeni kɔnɔ i bɛ se ka Kayi mara k'ali 5000 sɔrɔ kalo o kalo Kayi damadɔni dɔrɔn na k'a sɔrɔ i ma taa yɔrɔ jan i ma hali tɛmɛ hali heure 2 baara kan tile kɔnɔ donc i sigilen bɛ hali ni tedaga de ka di ye i bɛ ka tedaga wuli nka i dan ye ka ji ni dumuni di i ka Kayiw ma n'a sera feere i k'a feere i bɛ ka wari sɔrɔ a la mais fo sisan nɔ dayɛlɛli de ka kɛ barisa jeune yirika caman ba caman de bɛ se ka baara sɔrɔ nin produit in sababu la mais fo maliyɛnw ka don produit in na n'u bolo 2 ye
ka se k'a don u ka habitude kɔnɔ u ka don o don baaraw kɔnɔ hali ni maa kelen bɛ kayi dun siɲɛ kelen de kalo o kalo i k'a san k'a dun i ka denbaya la o bɛɛ ka dɛmɛ de don jamana in ma donc kɔrɔfɔ min kɔni tun b'an bolo ni y'a dɔ ye ni ɲininkali wɛrɛ bɛ yen nɔ. An b'i fo kosɛbɛ Buna i ka nin walawalani ni fɛsɛfɛsɛli na sabula ni fɛn ye effectivement nin bɛ an ka tali kɛ an ka jamana ka ɲɛta a sinsin bere dɔ la sabula denmisɛnnin caman de bɛ yen bi bɛɛ sigilen b'i ka so bɛɛ ko fɔ n ka taa baara kɛ biro kɔnɔ e taara kalanbaw kɛ ka taa ingénieuriya kalan kɛ tubabu jamana kan k'aw diplôme minɛ k'o bila yen k'i yɛrɛ di nin marali ma k'i k'a yɛrɛ ma hɔrɔnya ta vraiment o ye fɛnba ye an bɛ jɛmukan in yɛrɛ dabɔra de kama ka wuli ka se maaw ma minnu bɛ se ka kɛ misali Mali di sifinnakaw ma minnu b'a to don nataw ma sinikɛnɛ ma maa wɛrɛw fana bɛ se ka e ladege waasa ka bɔ u ka se ka kɛ fɛn ye ka sababu kɛ nin baganmara ye Buna an ɲɛ b'a la k'a fɔ nin baara in i ye fɛn caman fɔ a kan nafa ni degun minnu b'a la i ye caman fɔ a la an ɲɛ b'a la ka fɛn mɔgɔ caman b'i bolo yan yalima an bɛ se k'a dɔn mɔgɔ joli b'i bolo baara la yan k'a daminɛ so kɔnɔna na fo ka taa se sanni feere yɔrɔ ma i bɛ se ka dɔ fɔ an ye fana la. Alhamdulillah bibi n'a ni an ka baarakɛla a bɛ se maa 7 ma maa 7 olu b'an bolo baara la kalo la donc u bɛɛ bɛ sara ta kalo la. O ye komi n y'a fɔ cogo min baara bɛ a fan dɔ la barisa laɲiniw kɔni ye don n'a nataw la ka se maa 20 maa 30 ma hali bi bon o ye mulu b'an bolo kalo baara la y'a fɔ cogo min nka maa fana indirectement caman bɛ nafa sɔrɔ an ka baara ninnu na barisa k'a dan hali mɔgɔ b'an bolo an ka kɛsu dilanni kama mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo mulu bɛ na bɛ menuisier a baara kɛ u bɛna kɛsu ninnu dilan donc n'olu ye hakɛya min dilan o wari de bɛ d'olu ma o bɔlen kɔfɛ fana maaw fana bɛ yen mulu hali k'a dan kayi si bɔli ma olu fana bɛ wari caman sɔrɔ o la tuguni donc o kɔfɛ mulu b'an ka balow dilan olu fana bɛ yen nɔ mulu bɛna katakanitigi mulu bɛna ka na an ka fɛnw kɛ mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ baara ninnu caman na nka min b'an bolo baara kɔnɔna kalo la o ye maa 7 ye caman fana bɛ yen n'an ka kayiw sera fagara walima n'u fɛnna caman fana bɛ yen u bɛna ta u ta d'a kan u bɛ taa feere o fana mɔgɔ caman bɛ yen. Halisa Buna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ Buna n'an bɛ Aminata ferme Aminata Sare a ɲɛmaaba n'o ye Buna Kulibali ye Buna baara o baara i tɔnɔ b'a la nafa b'a la nka nafa in kɛrɛfɛla la degun dɔɔni fana b'a la dɛ i bɛ se ka mun fɔ an ye degun ko la. A kɔni a ma dogo maa si la k'a fɔ bagan mara kɔni kɔnɔ barisa hali ni mɔgɔw nana an fɛ k'u bɛ don baara in na ɲininkali min b'u ma fɛn ninnu n'i y'a san n'a bɛɛ sara don barisa n'i ma fɛn baara don yɔrɔ n'i ma fɛn kɔni ni ye ala ta ye ka dɔn kɔni k'a fɔ o bɔlen kɔfɛ sababu de kɔni bɛ ko bɛɛ la barisa bagan ninnu maracogo kɛrɛnkɛrɛnnen b'u la a gɛlɛmama yɔrɔ ye waati dɔ banaw ala ka lajarabiw bɛna baara in kɔnɔna la donc tuma dɔw la banaw bɛna sayaw bɛ caya walima wagati dɔw fan dataw bɛ dɔgɔya bon souvent balo fana ka gɛlɛn balo gɛlɛya yɔrɔw bɛ yen ninnu kɔni ka balo a fanba ye kaba ye kaba kelen kelen an ka kaba min bɛ sɛnɛ Mali in na yan n'i y'a jateminɛ 100 sara la kilo 60 o de bɛ taa kaba la donc dafalan wɛrɛw b'a la mun ye kako mugu ye mun ye turutow ye mun ye jɛgɛ mugu ye a dɔw la u nana ni produit kura dɔw ye sugu la san min ye concentré olu fana dilannen don ni sojaw ye donc olu de bɛ ɲagami sisan ka di bagan ninnu ma bon ɲagami tɔgɔyaw bɛ falen ka dépend bagan hakɛ a bɛ si min na fitinin ani kumabaw ka balo tɔgɔya tɛ kelen ani min bɛ fan da ani min ye sogo ye o fana ka balo tɛ kelen donc gɛlɛyaba ninnu kɔni o ye nin yɔrɔw de banako ta fanfɛlaw balo gɛlɛyaw donc souvent kuranko gɛlɛyaw olu de b'an kan kosɛbɛ mais ko in ye min ye cɛ kelen don a tɛ taa timinandiya kɔ barisa tubabuw ko course de fond don yɔrɔ jan boli don yɔrɔ surun boli dɛ timinandiya de kɔni kɔnɔ ani kuma bɛɛ ɲɛɲinini an b'a essayer ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni ɲina an b'a lajɛ ni bana min kɔni y'an sɔrɔ ɲina an bɛ se bagan dɔgɔtɔrɔw ma k'u ɲininka kunbɛ cogo jumɛn bɛ nin banaw la walasa san wɛrɛ kɔni o kana an sɔrɔ bilen
donc an kɔni bɛ essayer la ka avancer de ta dɔɔni. Alsa an bɛ aw la dɔnniya k'a fɔ ko an bɛ an ka jɛmukan min n'an b'a wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jiriturulaw ka fara bololabaarakɛlaw kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'o jɛmukan kɛnɛ kan bi a y'an se yɔrɔ min na an y'o yira la k'a fɔ ko o ye Sebeni kɔrɔ a b'an hakili jigin yɔrɔ min na o ye ferme Aminata Sarr n'a ɲɛmaaba ye Buna Kulibali ye. Buna Kulibali a ka baaraw fanba ɲɛsinnen bɛ fɛn min ma o ye kamamafɛn marali ye. Kamamafɛn fasugu jumɛn b'a bolo yan bi kosɛbɛ n'o de ka ca bi o ye Kayi aw ɲɛ b'a la k'a fɔ Kayi a qualité fasugu bɛɛ bɛ yan k'a daminɛ a fitinin k'a daminɛ depuis a fan fo ka taa se a fitinin a kumaba fo ka taa se o bɛɛ lajɛlen ma o caman baden bɛ Buna ka ferme Aminata Sarr kɔnɔna yan Buna jamukan tɔ man jan tuguni an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye a jirala k'a fɔ ko Mali ye baganmara jamana sɛnɛ mɔni ale ni jirituru ka fara bololabaara tɔw kan bi e kɛra mɔgɔ ye i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛsin kamamafɛn marali ma yalwa e bɛ se ka welekan kɛrɛnkɛrɛnni jumɛn b'e bolo bi k'a lase Mali sifinw ma kɛrɛnkɛrɛnna minnu sigilen bɛ u ka sodaw la u ye kalanw kɛ diplôme b'u bolo bɛɛ lajɛlen ko fonction publique Mali tɛ se bɛɛ kɔrɔ gouvernement tɛ se i bɛ se ka welekan jumɛn bila u ma bi wasa minnu bɛ yen n'a siga b'u la n'u b'a fɛ ka don Kayi mara la walima kamamafɛn marali la e bɛ se ka welekan jumɛn lase u ma min b'a to k'u funti ka kɛ kamamafɛnw kɛrɛnkɛrɛnna Kayi k'o marali kan. Alhamdulillah ala k'an bɛɛ sababa ma a kɔni hali bi weleweleda ka ɲi bi m'an bila la nka hali bi an b'a an tɔɲɔgɔn wele u ka na an ka baara kɛ barisa dɔw ɲumanna ni maliyɛnw tɛ maa si tɛna Mali jɔ barisa an bɛ siran fɛn min ye bi na alhamdulillah farafin sɛ ka ca an bolo misiw ka ca an bolo an yɛrɛ b'an waso n'an ka misiw ye dafe jamana in bɛɛ la barisa ni seli sera ni fɛn sera an de bɛ baganw bila ka taa di tɔw ma a ka d'an ye sɛw kamamafɛnw an k'o kɛ o cogoya kelen na barisa maliyɛn kosɛbɛ barisa maliyɛn kabini lawale an ka maakɔrɔw hɔrɔnya tun b'u la danbe tun b'u la ani baarakɛlaw tun bi bɛna nin diɲɛ kɔnɔ fo bi Masa Musa waso bɛ kɛ n'a tɔgɔ ye k'a fɔ ko diɲɛ waritigiw bɛ bi miliyari caman nka fo ka n'a bila bi la maa ma na nafolo kɛra min kun ka tɛmɛ a kan a ka nafolo bi bɛɛ ta ɲɛ fo bi ale tun ye maliyɛn de a ye baara de kɛ a ye sanu bɔ a taara Maka donc a ka d'an ye hali bi maliyɛn kɔni ma n'i bolo don fɛn o fɛn na a ka kɛ sanfɛmaw cɛ la donc an ka jeunes ka wuli baara in maa caman b'i sigi ko se tɛ n ye walima espace tɛ n kun a tɛ kɛ ten i bɛ wuli de hali ni 2000 de b'i kun i b'a daminɛ n'a ye dɔɔni ni maa y'a la k'a fɔ a tiɲɛna baara in a ka di nin ye maa dɛmɛ t'a don a b'i dɛmɛ nka n'i y'i sigi ko maaw k'i dɛmɛ maa si t'i dɛmɛ bi bilen i b'i yɛrɛ dɛmɛ o kɔfɛ maaw b'i dɛmɛ u ka na fɛn bɛ sɔrɔ baara in na wa taɲɛ baara don barisa diɲɛ bɛ laban ne ma an y'a ye kɔsa in na ala ka lajarabi nana ko coronavirus ko caman jɔra diɲɛ yɛrɛ jɔra nka balo dun jɔra wa ni yɔrɔ ti jɔ donc adamaden da balo bɛ ko o ko la o ti jɔ fiyewu ni maa min y'o kɛ taabolo ye baara bɛɛ bɛ jɔ i ta ti jɔ donc hali bi u ka na an ka baara kɛ n'an yɛrɛ ma don an b'a bila ka taa di maa wɛrɛ ma o b'a don donc a togo bɛɛ la an ka sɔrɔ bɛ wa jamana ɲɛma wajibiyalen de don u ka anw dɛmɛ nin baara in na barisa jamana ka taaɲɛ bɛ nin de la ni nin tɛ yen dɔrɔn jamana tɛ yen barisa fɛn bɛɛ tɛ se ka bɔ kɔfɛ donc u ka na kow bɛ fɛn in kɔnɔ an ka na an k'a ɲɛɲini mɔgɔ caman bɛ siran sayaw ni fɛnw mais an ka na ni donna a kɔnɔ i bɛ faamuya caman sɔrɔ wa o bɔlen kɔfɛ baara in yɛrɛ kanu de don ni maa min kɔni nin kɛra baganw fɛ walayi baara in a bɛ nɔgɔya i bolo wa ni ala ka jɛ a bɛ ɲɛ i bolo fana wa i bɛ fɛn sɔrɔ a la i bɛ nisɔndiya a bɛ ko caman tɛmɛ i kan ne bɛ maa caman dɔn mulu bɛ girin-girinna ko fonction publique ne bɛ maa caman de dɔn u ye fonction publique bila ka yɛlɛma nin baara in na a dɔw bɛ sɛ mara kɛ a dɔw bɛ kulokulu mara kɛ a dɔw bɛ pigeon mara kɛ a dɔw zonzan fɛn caman baara in kɔnɔ ko ka ca dɔw ye saga maralaw ye vraiment hali bi jeunes u k'u cɛsiri an bɛɛ k'an cɛsiri ɲɔgɔn fɛ don barisa maa kelen tɛ se ka jamana in jɔ
an ka ɲɛsin baaraw ma an ka tedagaw an ka yɔrɔ jɛw la wagati gungurun dɔrɔn hali n'a kɛra tile fila dɔrɔn wula fɛ an ka n'an sigi a kunna nka an ka dɔɔnin kɛ an ka sini ɲɛsigi dɔɔnin baara ninnu kɔnɔ o de kɔni n ka welewelemada ye k'a lase n ɲɔgɔnnaw ma. kɔrɔfɔ laban jumɛn bɛ Cherif La Jabarani so sanfɛ bi kɔrɔfɔ laban jumɛn bɛ yen? Kɔrɔfɔ laban min bɛ n bolo o ye waleɲumandɔn ye n y'a fɔ cogo min ka waleɲumandɔn kɛ k'a lase n masaw ma k'a lase n furumuso ma k'a lase n balimaw ma minnu bɛ n dɛmɛ minnu bɛ encourager u bɛ sanuw kɛ n bolo nka kɛrɛnkɛrɛnna masaw kɔni barisa alhamdulila an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi olu sababuya don u y'an dɛmɛ ka hakilinaw don an kɔrɔ ka wariw d'an ma ka baara in ka dɛmɛ ka barisa kabini waati min u y'a ye k'a fɔ baara in kɔni an b'a la u y'a essayer k'a lagosi an bolo nka u tilala ka n'a ye a kanu b'a la n'a kanu bɛ maa min na an k'a dɛmɛ o de ɲɔgɔn tɛ o kɔni u ye n dɛmɛ alhamdulila n b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'o ye n ba ye ani n fa tiɲɛna o de ye n ka kɔrɔfɔ laban ye. Vraiment an yɛrɛ b'i fo kosɛbɛ an bɛ an balima Cherif La filɛbagaw an bɛ aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an balimakɛ Buna Kulubali an yɛrɛ ka foli belebeleba bi ye k'an bisimila yan bi bonya ni karama kɔnɔna na a diyara an ye kosɛbɛ a bɛnn'a ma walasa an y'o de fɔ sanga ani waati min sabu ɲuman bɔra Mali alisilamɛ ɲɛmaaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔw Ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ale ye nin kanu kosɛbɛ sanga ani waati jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka se i yɛrɛ kɔrɔ cogo min na waasa dun ka fa sɔrɔ ani yiriwa o bɛ sabati jamana in kɔnɔna na cogo min na o kadira kɔnɔna na an bɛ foli belebeleba ta ka ɲɛsin an baw kɛnɛkɛnɛ Madame Haidara Jara ka fara a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ka tanti Fatumata ka se Aisha ale ni Alima an b'u bɛɛ lajɛlen fo ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛmukan in kanubagaba ye wa u bɛɛ lajɛlen bɛ baganmara u bɛɛ lajɛlen y'u ta ko don ba la kosɛbɛ an b'u fo ni jɛmukan hukumu kɔnɔna na ka foli lase an kanubagaw an'an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ taa Buguni an balimamuso dɔ fana bɛ yen nɔ an b'a fo kosɛbɛ an ka jɛmukan kanubagaba don an b'u bɛɛ lajɛlen fo sanga ani waati maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan u bɛ jɛmukan in sɛbɛkɔrɔ filɛ la an ka foli bɛ s'u bɛɛ lajɛlen ma an balima Cherif La filɛbagaw o garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi ka bɔ jɛmukan Ciwara hukumu kɔnɔna na min na bɛnna ferme Aminata Sar kɔnɔna na Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen nɔ Bada Latoyi balimakɛ Buna Kulubali n'ale y'a ɲɛmaaba ye o de kɛra nin ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam. Merci beaucoup monsieur Buna Kulubali, merci beaucoup, merci. Yanga yo anite da banda kamale seneke baliyo da basangu de kadoma.